Sanyɛlɛma seliw mana surunya Bamakɔ, mɔgɔ caman bɛ wulikajɔw dabɔ a seliw ɲɛbila baaraw kama. Misali la, seli fitini, o ye seli ye min nafa ka bon kosɛbɛ silamɛ diinɛ la. Nga ka kɛɲɛ ni waati cogoyaw ye, yala ɲina seli fitini na kɛ i n'a fɔ san tɔw wa? Walasa ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o ko kan, an sera finikalala dɔw ma. Sulemani Sila, ale ye finikalala ye Sikaso. M'a fɔ k'a fɔ ko vraiment kurantigɛtigɛ ninnu yɛrɛ filɛ d'abord a bɛ na ni problème caman de ye terre n'u ka client cɛ. A fɔlɔ ye mun ye client tɛ se ka dala cogo si k'a fɔ ko terre ma ban ale ka baara kɛ. Filanan fana mun ye kurantigɛ nin a tɛ foyi bɔ n'o fana mɔgɔw ka facture sarata la. Sabanan fana o fana ye mun ye fana donc maintenant a b'an ka baara sigi kɔ. Et puis encore aussi jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka se niveau min ma bon vraiment ala k'an kisi de don. Est ce que i y'a faamuya? An sera fana Fifini confection la Falajɛ. A ɲɛmaaba Madame Tera Ferdinand Maïga. Ale ye jaabi d'an ma ɲina seli fitini ɲɛbila baaraw kan. Bon ɲinan ta in ma kɛ i b'a fɔ san tɔw ta parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan kalali sumayara problème kɔni tɛ ne ni n ka clients ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne yɛrɛ y'a ye ni baara fanga bɛ caya seli dun surunyara ka ban anw bɛ fini minɛ jɔ parce que courant bɛ tigɛ yan yɛrɛ kuma dɔ an bɛ se k'a daminɛ sɔgɔma fo 15 heures an ma baara kɛ courant dun de b'a bɛɛ kɛ fini tɛ se ka tigɛ ni courant tɛ parce que ferde de bɛ kɛ k'a repasser k'a tigɛ donc baara foyi tɛ se ka kɛ ni courant tɛ yen donc o courant tigɛ yɛrɛ ɲɛsiranya kama anw yɛrɛ fana bɛ k'a limiter fini minɛ na sisan mɔgɔw la parce que mɔgɔw yɛrɛ siranna courant tigɛ ɲɛ hali n'i ko k'a bɛ ban u b'a fɔ courant tigɛ bɛ sen na a tɛ sɔrɔ donc o kɛra gɛlɛyaba ye an ma ɲinan seli yɛrɛ fana na anw bɛ min fɔ faamaw ɲɛna kɔni u k'a lajɛ jamana gɛlɛyara wari tɛ dutigiw bolo wa kuranko in fana u k'a lajɛ a ma nɔgɔn a bɛ jouer anw kan kosɛbɛ yɛrɛ de groupe da man di groupe tɛ se ka san anw ka baaraw tɛ se ka kɛ ni batterie ye donc a ma nɔgɔn u ka kuranko in taabolo lajɛ yɛrɛ de ɲɔni seliba cɛ o bɛ diya anw ye kosɛbɛ. Nin bɛɛ la tan musow ni denmisɛnnin camanw de bɛ kasi la ni finikalala dɔw ye. Bibata Tarawele. Ayiwa taara bɔ a musow jigi tigɛ dɛ n'i taara i ka fan di tɛrɛ ma ka kalan i ka fan tɛna sɔrɔ a bɛ wari min de fɛ i bɛ taa ni den ta ye o si tɛ sɔrɔ ni fɛtininw sera i bɛ tila ka wari bɔ yɛrɛ kun ka tila ka taa fani wɛrɛ san ka na di den yɛrɛ ma e yɛrɛ min ba ye e yɛrɛ tɛ fani yɛrɛ sɔrɔ ka dun fɛtininw na ne fana ma i ta ɲɛnabɔ. Ni wari tɛ mɔgɔ min k'o la dun. Ni wari tɛ mɔgɔ min fɛ n'i ma wari e yɛrɛ bɛ taa juru ta tuma dɔ la dɔ fɛ ka taa fan san sanko e den yɛrɛ ka fɛɛrɛ bɔ sɔrɔ ka dun e yɛrɛ fana fɛɛrɛ bɔ sɔrɔ ka dun. Nuhum Kone Umnu Couture e ko cogo di o ko la. Bon an kɔni fɛ yan nɔ an bɛ se ka fini minnu kalan ka bɛn ni délai an b'olu de minɛ fini o fini n'an tɛ se k'a minɛ an t'an bolo don a kɔrɔ janko an ka dɛsɛ k'a kalan donc k'a ɲini kalalikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ adamaden n'i bɛ baara o baara la i k'a minɛ ni sérieux ye parce que mɔgɔw b'u programmer fɛn dɔw de la fini kalakun ye événement dɔw de ko ye n'a y'a don cɛ dɔrɔn valeur ba tɛ k'a la a tigi bolo bilen donc n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka min minɛ i bɛ se ka mun kala i k'o minɛ n'i tɛ a dɔn i tɛ se ka min kalan o tɛ o tigi ka taa n'o ye sabula adamaden tɛ taa k'i garisɛgɛ dan kɔnɔ i garisɛgɛ bɛ min na i b'o sɔrɔ bon minnu tɛ wuli joona an kɔni ye solution sɔrɔ olu la parce que an bɛ prêt-à-porter kɛ fini kalalen bɛ yan nɔ donc o kun de y'o ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko waati yɛlɛma bɛ na ni gɛlɛya caman ye o kama bɛɛ lajɛlen ka kan ka ɲina seli fitinin kɛ i bɛrɛ la. Abiba Nango Tarawele, VOA Bamara, Bamakɔ.